ka kɔn kalo kelen ye min ye nakɔfɛnw ye an y'a ye olu sɔngɔ kun nɔgɔyalen bɛ kosɛbɛ. Tamati b'o la, supɔn b'o la, gɔyɔ b'o la, foronto b'o la, gankɛnɛ o n'a ɲɔgɔnna caman min yɛrɛ kun kelen bɛ ka nisɔndiyaba lase gadomusow ma. Nka ni waati in na an y'a ye nakɔfɛnw gɛlɛya dolen bɛ olu sɔngɔkow la dɔɔni. Tamati min tun bɛ san fɔlɔ dɔrɔmɛ 20 olu kɛlen bɛ bi dɔrɔmɛ 40 ye. Foronto min tun bɛ san 2 5 3 5 fɔlɔ bi olu kɛlen bɛ 1 5 fo ka taa se gɔyɔw ma minnu tun bɛ san dɔrɔmɛ 10 olu bɛ ka di bi dɔrɔmɛ 20. O b'a yira k'a fɔ ko bi an bɛ waati min na i ko sisan fɛnkɛnɛw olu sɔngɔ caman yɛlɛlen don u kan nin waati in na. Sannikɛlaw olu kɔni caman y'a yira k'a fɔ ko nin kelen bɛ gɛlɛyaba ye u ma. Est-ce que nin t'an yɛrɛ nɔ ye a? Parce que n'a fɔra k'an ka fɛn mun nɔgɔya sugu kɔnɔ mɔgɔ n'i nana sugu kɔnɔ k'i bɛna sanni kɛ u b'a fɔ ko non an y'a ta nin da in de la Mali jugu y'a yɛrɛ de o sinon fɛn bɛɛ b'an fɛ yan nɔ mais comment se fait-il que a bɛ ka gɛlɛya mun de bɛ k'o kɛ sinon nin man kan tɛ ka gɛlɛya o tomati ni fɛn ninnu n'i taara ko tomati den kelen 20 tomati den kelen 40 a fɔ k'a bɛ ta a bɛ i yɛrɛ si taara i bɛna mun san yɛrɛ n'a fɔra ko 400 nasɔn o tɛ bɔli kɛ tuguni fo 600 1000 yɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ. 2 5 mais sisan a kɛra 3 tan tomati ninnu fana an kun b'o san yɛrɛ sisan yɛrɛ o kɛra den kelen ta ye n'o tɛ ni yɛrɛ kun 4 tan an kɔni bɛ dugawu de kɛ Ala k'a nɔgɔya hali n'a sɔrɔ ni nasɔngɔ min bɛ fɔlɔ ta bɔ sisan a t'o bɔ tuguni. Ni ngɔyɔ sisan den kelen 20 tan bɛ nin sɔrɔ 5 b'a sɔrɔ. Sanni feere okumu kɔnɔ i bɛ ɲɔgɔn sama-sama ye ka caya jagokɛlaw ni sannikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nakɔfɛnw o gɛlɛyali ni waati in na mun nana n'o ye jagokɛlaw olu b'an jaabi. Nakɔfɛn ninnu gɛlɛya bɛ ka bɔ min? Awɔ ka mɛ gɛlɛya ye jiko de ye an bɛ yɔrɔ min na sa ji tɛ yen ni ji tɛ yen mɔgɔw bɛ fɛnkɛ de kɛ mansin kɔnɔ ka nakɔ sɔ n y'a fɔ ko ka gasoil ta ka kɛ mansin kɔnɔ ka nakɔ sɔ yɔrɔ a feere ma nɔgɔn k'e ka gasoil sɔngɔ bɔ fɛn na ka tila k'i yɛrɛ ta b'a dɔn ka sɛnɛkɛfɛn b'a dɔn ka engrais wari b'a la gɛlɛya o ye gɛlɛya sababu dɔ ye o y'o ye dɔ bɛ malidenw yɛrɛ fɛnɛ na n'a fɔra bi ko nin fɛn ma sɔrɔ mɔgɔ kelen fɛ kelen b'a ta gɛlɛya gɛlɛya sobasima ye malidenw yɛrɛ ye tamati den kelen dɔrɔmɛ 10 kɛmɛ 2 dilen ma e bɛ turu sɔrɔ ka fɛn sɔrɔ a bɛ balo bɔ wa cɛw ko k'u bɛ nasɔngɔ di mun bɛ di a tɛ bɔli kɛ gɛlɛya dun b'an kan i bɛ yɔrɔ min na ni i bɛ legumu feere ni 20 ma taa dugu kɔnɔ i tɛ legumu feere fo n'i ye mɔgɔw ka minɛn sonya. Fɛnkɛnɛ minnu filɛ nin ye n'o ye tamati jaba foronto gɔyɔ o n'a ɲɔgɔnna caman jagokɛlaw y'a yira k'a fɔ ko a bɛna to gɛlɛya kɔnɔ ko fo ka seliba o ɲuman tɛmɛ nɔgɔya bɛna don o la samiya o masurunya na. Mariam Kuyate ale ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.